Mbaa, gromne. Ko basi la. Cey yoro mo mo bolé no bisa. Patron soma. Ti mondala. Est-ce que idéwolo no ko patron soma. Iti miri. Ke sabali sa. Awula nyina uri jabana da ce. Bo mo ko dala padu. E ke min do ne ka patron ne do. Ne ka patron ne ta. Oh, ne ka patron. Wallahi ka patron. Wallahi ka patron. Wallahi ka patron. Nafiti. Ika patron. Wa ka nafiya ka jigunne ta parce que ni escroc da. E ka fuli makuri nafiki. Escroc capi international. Ere tika mabe ku fo nyongo ya. Wallahi ka. E ke mi mais ngon me kan argeli dai. Ni sien joli ibina retard la. Edi na onna ibi soro kana kile gwa fero Joshi dam na ndala o temenen ko fe fini min fle kana ni barake fini ya awo nte barake fini hakli joy ni ni nga fini ko bashi tala ni patron na ni soro kana no aka bara la bi arabu allah ra jondo kena ka hey saballe itene se tuko ne mo ko ti se tuko la ya e boro mi menen patron che e boro mi menen patron ko bara nyumande ya mako te mo do ne furo be bara nyumande ke o etaka foi ke esko ere be muni la yaro nafigiya dala joli kamugo kufonongo ka be jala ko ne fana kam sane mo na yakini do bo rofa oisi ta to be goni betay ekisi abe kenye na yo bo mo dala fala sa ki jota mai ne re kon skalindo ana patron ani nsoila ni skalindo la de mina mi fi ite mo bo mo dala sa ci yini nyewo yi ti se ko patron ma re ti buida nafiki ka fo nafiki ma ko do ita to beta nyege kono ko na fo mai ayi mai men go ni tera ni karso ni dole so ya wona aba isi ka patron te mo to ni ti afre ni na mi fi nene ko ma mo to to e o digela yoro mo siten kala ne fa ngai ko te min kala mo ne bi dugo mo no dugo ko ite ayi ne ko sigire mi ki ko di do ne ko ni fene mi sado ibina sor na kene maya nga epreni ere dusu ka bo ko o ayi ne dusu da sa ende de kele ni dusu la ni mi soro do mbiam na mo kala me mi fie me mba sabay dun tela sisa e folo de ben temi yani sona mo ko gam okay maro num tu yere do Khalifa ni golu ni alma ko wo kuma be nunu yesira la nu daga haru ni moro mo kuma la jongalen patron nana moti mintai ni kolokolo na afiye u sigili mi na afiya doro ni la kenam oui Alima. Bonjour, monsieur Touré. Ça va? Ça va. Sonogo. Torose. Quoi de basté? Bashifiti. Bah. Ni avila tu comme nesi yedaradu. Oui. Yedaradu. Ima otise fem foi mai. Ji. Te. Alji. Non, Alma. Kibara nere de kan sisa. OK. Ni mogo bena me krefe. OK, problème tana. Kambe. OK. Alma. Pardon. Mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ salle de réunion kɔnɔ, OK? OK, ɲawa. Ah, mais directeur ka ko ka gɛlɛn. A y'a ban ka fɛn bɛɛ ma.
Ne taara maa kɛ cogo min bilen. Monsieur le directeur, mɔgɔ pɛrɛnnen don, tout est prêt. Ok, n bɛna ale sisan. Ok. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Aw ka baara ɲuman n'a ka cɛsiriw la. Sabula n'i y'a mɛn yɔrɔ o yɔrɔ, ɲɛmɔgɔ ɲuman, kɔmɔgɔ ɲumanw de b'a kɔ. Aw ka timinandiya ani aw ka cɛsiri, o kɛra sababu ye entreprise ye tɔnɔ caman sɔrɔ ɲina. An b'aw fo o la kosɛbɛ. K'a fɔ aw ye aw ka dɔ fara aw ka cɛsiri kan. Sabula ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ. O siratigɛ la, n ye kuma di aw ma. Ni kuma bɛ min fɛ, o bɛ se ka kuma. Aw ni sɔgɔma. Ne Alima bɔ bɛɛ kelen-kelenna fo. Aw ka cɛsiri n'aw ka nisɔndiya la entreprise kɔnɔ. Sabula, n'i y'a mɛn kɛwale, directeur ka cɛsiri b'a kɔnɔ dɛ. Alima, i ka o kuma ye tiɲɛ ye. An bɛ directeur fo k'a waleɲuman dɔn, a ka kɛwale ɲuman na. N'i ŋaniya ka ɲi, i ka fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ. Directeur, an b'i fo i k'aw kɛwale ɲuman na. N'i y'a ye anw yɛrɛ kɔnɔna jɛyara ka baara in k'a kɛcogo la, parce que e fana i tile anw ye. N'i kɛra mɔgɔ ɲuman ye, Ala bɛ mɔgɔ ɲumanw de don i garisigɛ la. An bɛ directeur fo ko ani tiɲɛ an ladon ko ɲuman na. Tiɲɛ don, baarayɔrɔ ye belebeleba kɛ, nka hali bi tɔ b'a la dɛ. Sabu an bɛ baara min na, anw ɲɔgɔn wɛrɛw bɛ k'a ɲɔgɔn kɛ, minnu ka produit fana bɛ sugu kɔnɔ. Tiɲɛ don, an ka produit ka di mɔgɔw ye, sanbalaɲɔw an b'olu cɛ ma bi. Nka n'an m'an cɛsiri, mun b'a la dɛ, mun ye jumɛn ye? Concurrence o créelen don an ni maa wɛrɛw cɛ pour que olu bɛ yɛlɛ an ni san cɛ. Mun bɛ n'o kɔnɔ? Anw de bɛ dɔ fara an ka cɛsiri kan hali bi. Directeur, ni ne tun bɛ ne fɛ ka f'i ye. N bɛ baarakɛla bɛɛ fo aw ka timinandiya a n'a ka wulikajɔ la. Ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ. Ka tila ka foli segin ka na an ka directeur ma k'a fɔ a ye k'a ni ce a yɛrɛ ye. Ne bɛ se ka min fɔ ka fara a ka kuma kan, o de ye baaraba de b'an ɲɛ. Baaraba an ye caman kɛ, nka hali bi wulikajɔ o kan ka k'an taalan ye. I b'a fɔ kɔrɔ y'a fɔ cogo min na. Directeur, i bɛ cogo min an bɛ dugawu de k'i Ala k'i to ten. N'i b'o sira kan, i ka d'a la k'a fɔ an b'i kɔ fan se yɔrɔ la. Ni ne tun bɛ ne bolo ka fara kuma kan. Ka segin ka na kuma kɔnɔ tuguni. K'aw bɛɛ fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalifa. Kalifa ye kuma min fɔ a ma nkalon tigɛ. An ɲɔgɔnna caman de bɛ dugu in kɔnɔ. Minnu bɛ fɛ ka tɛmɛ an na. Nka n'aw y'a cɛsiri, o bɛ kɛ sababuba ye min b'olu kɔnɔ o tɛ sabati. Aw de b'aw jija kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔna la 10% farala aw bɛɛ sara kan. C'est la boxe. Toto tiré dans ma tiré Toto. Conjonction de coordination. La tête. Yo, Toto.
a wulila de welela ne ko wulila n'a kɛ ne fa wulilen don k'i pan wali kungo la a b'a pan kɛ e yɛrɛ min da don kuma la i ma k'i da don min na aw yɛrɛ filɛ ne ma jigin na ne jiginna aw la nin n'a ɲɔgɔnna caman nin tɛ fosi ye hɛrɛ tɔ bɛ kɔfɛ ka na ni aw yɛrɛ ka cɛsiri ye aw kana aw bolo jigin dɛ aw y'aw bolo wuli sanga n'a ka waati an sigilen kun tɛ n'a ye k'an bɛ se yɔrɔ min na fo an ka tɛmɛ yen kan foli ni tanunu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye n'i y'a ye k'a fɔ bi bi in na directeur sera ka hakilina ɲuman sɔrɔ ka 10% fara an bɛɛ lajɛlen sara kan vraiment o b'a jira k'a fɔ ko an ye baaraba kɛ wa directeur hakili b'an bɛɛ lajɛlen la sabula an bɛɛ ye denbayatigiw de ye o kuma n'an sera ka jɔ an jɔyɔrɔ la k'an cɛsiri tuguni ka baara kɛ ka tɛmɛ nin kan n b'a dɔn maa min don hakiliman don hali n'a ma kɛ 40% ye a kɔni bɛ taa 20% ayiwa baasi t'a la nin de tun y'aw wele kun ye an bɛ bi réunion ɲɔngiri yan Kalifa ne bɛ yen an mɔgɔ joli de tun so jama e kɛlɛ tɛ parce que ma maa si kumakan lamɛn ko sabati ne ta tɛ o kɔrɔ k'e ye nafiki de barika de bɛ na barika foyi t'i la nin nafiya de koyi n bɛ min f'i ye patron ka tila ka n ta n tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ko Kalifa o ye barika ko ye dɛ e ye patron ka nami de ye a n kana da nami ma n ka kɛ tasadawalo ye nka k'i jija dɛ ni maa o maa ka baara cɛla ka sababu k'i ye i b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ dɛ a bɛ fɔlɔ e la ne parce que n bɛ min f'i ye n'i m'a minɛ n ka dabada ma ne ko Kalifa ne bɛ ɲininka e bɛ nin nacogo dɔn yan wa ne mago bɛ nacogo ne bɛ n ka baara k'a ɲɛ de i nacogo i ma na o i k'o ta maa o maa n'a ni faama ka di o ye nafiki de ye a ma ja n kana kɛ nafi ye dɛ n ka kɛ tete kule ni kɔni kelen nin kɛ yan nka k'i sigi n'a ye ni maa o maa ka baara cɛla walahi ni maa o maa ka baara cɛla ka sababu k'i ye n'i m'a minɛ n ka ni maa o dabada maa ka baara cɛla ka sababu k'i ye walahi i bɛ juruba de sɔrɔ ɲɛmaa bɛ ne dɔrɔn de ka kuma lamɛn sisan n'i m'a minɛ n ka dabada i bɛ taa e bɛ ne nacogo dɔn ne bɛ nacogo ɲini yan ne bɛ ɲininka gardien patron kɔni cayara cɛ ye ne yɛrɛ dabali ma ban ka na a to jagala a ɲɛ wurani k'i pan ka ti i kari mɔgɔ ka ten ka se ka na dɔrɔn k'a yɛrɛ kumana a ka fa ɲɔgɔn a kun y'o yɛrɛ don a nɔ a bɛ ni ala cɛ ka na ni yɛrɛ bɛ bɔ min dɛ e b'a yɔrɔ dɔn de bi y'a sigilen bila da la e ma na sɔrɔ yan wa a ne ma deli ka nin yan cɛ sabali sa ne ko cɛ nafiya yɛrɛ ye sa hali i yɛrɛ ka posi kɔnɔ fɛn i t'o dama dɔn a bɛ komi nin yɔrɔnin digir'e la dɛ Garigɛ ka mun digir'e la ne ka nin ɲɛmaa kelen ka ne ta n tɔgɔ ma kɛ nin kelen ni ɲɛ bɛ k'i tɔɔrɔ dɛ mais i b'a dɔn ko in tɛ kojugu ye yan ko ne ka muso filanan ko de latigɛlen n ka leburuba feere la nin ne ko e bɛ miiri ka taa fa jumɛn ka miiri ka taa fɛn o kuma e ni ala cɛ muso kelen de bɛ don e ko k'i bɛ filanan ɲini se t'i ye hali barotɔw b'i kɔnɔ e bɛ wari joli ta i tɛ bɔ ne ta ye 3,000 ye o ne ka wari sara a ma fɔ ko patron ko a ye 4,500 fara i ka wari kan ne ka wari ma taa fɔ 10,000 dɔɔnin na sisan foyi n bɛna min f'i ye denni min filɛ nin feere la telefɔni min b'a bolo e b'a dɔn ne mago bɛ telefɔni wa 30 telefɔni de b'a bolo a tɛ lemuru feere la a to a ka mankan ko sɔrɔ cɛ ɲɛ b'a la de e ye ɲɛngo hasidi de ye ayisa n lamɛn n b'a f'i i bɔ fili la i tɛ min kalama n b'o f'i ye denni in filɛ nin ye telefɔni min b'a bolo 30,000 o kɔrɔ de k'a fɔ ko lemuru min bɛɛ lajɛlen min tɛ tɛmɛ 200 tɔnɔ kan o bɛ 30,000 bɔ i bɛ ka telefɔni san n'a sɔrɔ o tɛ ɲuman ko kamalen dɔw bolo k'olu k'a fɔ k'i se bɔ mɔgɔ da la hasidi hasidi ɲɛngo kɔnɔ wo kelen ayiwa ne ta tɛ wa denni in ko tɛ yan n'i ɲɛbɔ nin fɛ n'i ɲɛbɔ nin fɛ i bɛ yan temi haramu i bɛ yan dumuni haramu parce que n b'i faga ne mago tɛ denni na yɛrɛ hali ni denni saraka tɛ ne ma ne t'a fɛ i ni ala cɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nungala de wa Burama kini bolo da wala n'i bolo la a bɛ fɔ k'a kun tɛ nin denni ko in tɛ yan e bɛ nin ye yan patron ye 10% min fara an sara kan dɛ n b'a kasara denni in na a kɛra an fɛ o e muso n'i denw b'a kɛ cogo di a ma ne muso ni denw tɛ ka balo ala k'i dɛmɛ amina arabi
Jaoula, tu t'es fait conjonction de connexion. Tu comprends, ciao. Quand on donne la forme au retard, quand ça va se ramener là, il va se ramener là. Il va se ramener là. Avec nous refaire. Là, on va avec ta. Arrache ta. Attends. Mon ta fina, mon ta sang là. Mon ta voici là. Brato. Viens blatant. Mon gars, faut aller. Awo. Next, mon gars, non là. Aïe, si mon kala. Pop. Dajjal. Jaoula. Pop. Jaoula. Chic ça. Aïe, ko jama mana mo funu mana. Awo, jega be ci la dongol jega be ci la. Kono be ila sa me basa golo ila. Pop, Dajjal na farauna mode farauna bozo. Afle mo hage atika toy. Yugo, fotoga min kulukule la tunni. Itata nyinga. Le ba yinga muna. E kuri, sala ngoti mana kali. Kunate so ete mona re. Atika mo shika da mashi. Ni adunga, mo ta dun. Ni mo ta do ala bi ta dun. Krondu semra, on dit gumi taban. Bami. Agra pena dodo. Mashikula. Okay, mama attraper ganini. Brekena, ngasro, ngato so doda. Ay daba ko la pop. On se calme na personne. Conjonction de connexion. Toi. Il d'abord en ville Antoy. Mashikula. Ijon dem mana kula de. Itna sanga ngam ijon ni. Wallahi billahi ne ko ne ka teverti ni ma sara ha. Nte mana kula de. Iye mun sɔrɔ la sisan. Iye mun sɔrɔ la. Escroc ko ne escroc ne ko tere mun parce que te an bɛ jɛ de. Ko Konate ali se ka ma ci la. Awɔ. Ko te a ma se ka ci la. Ne bɛ ka te ni yan. Cɛnni b'a la. Cɛnni ɲɛma jugu ye dɛ. Ne ma est-ce que a mana denni kama. Janfa kɔlɔ n'a b'a sen i b'a sen k'a fɛrɛ ne bɛ min f'i ye nin ma ɲi koyi patron tɛ patron ɲuman ye dɛ n b'o f'i ye bi wa n'i y'a contrôler tan foyi tɛ dɛ a ka jeni secrétaire ni dɛ wallahi k'a fɔ ko a contrôler tɛ o nɔfɛ a bɛ bali ne la o. ne ko dabali banna hali ka baarakɛlen tɛ se k'olu fo. a b'a fɔ a mago b'an na de. kɔni mɛ n kɔni b'a dɔn wallahi billahi n'a bɔra ka n'a sɔrɔ tenni t'e la k'e ye nettoyage kɛla ko tenni t'e la ala ala tigɛ sini natɔ n'i ka tenni ka na. a ɲɛ tɛ ne ye o k'a ɲɛ to deni na a tɛ se ka ne ye. o bannen n'ale tɛ nin an yɛrɛ tɛna an ta in min yan. Touré. Konate. I ni sɔgɔma. Aman sɔgɔma. Basi tɛ. Basi foyi tɛ yen. Denbaya. Basi foyi tɛ yen. A ka ɲi. Oui, alhamdulillah. Baara ninnu a bɛ cogo di? Ouais, a ka fisa. Ka fisa yɛrɛ. Ka fisa yɛrɛ. Yɔrɔ baara bɛ ka taa ɲɛfɛ. Baara tagacogo ka fisa et puis sɔrɔ bɛ ka yiriwa. Donc baarakɛlaw b'i lamɛn kosɛbɛ. Kosɛbɛ. O de ɲuman ye. Oui. U bɛ lamɛn u bɛ photo ta la. O kɔrɔ ye ɲɛmɔgɔ ɲuman ye. Kosɛbɛ. Vraiment min félicite o la. Merci beaucoup. Et puis a ye baara ɲɛnama min kɛ sisan a ka ɲi. Oui. Ne yɛrɛ tun ye décision dɔ kɛ. Oui. Sabula e yɛrɛ y'a ye sɔrɔ kɛra. O diya. Baarakɛlaw ye baara kɛ. Walasa k'u la nisɔndiya ne ye dɔ fara u bɛɛ sara kan. Touré. Oui. Ne m'a faamu. Ko kun. N ko n ye 10% fara baarakɛlaw bɛɛ sara kan. E Touré. E y'o kɛ. Awɔ. Touré bɔra tigi kɔrɔ dɛ. E bɛ se ka ne ka wari tila cogo di an ni ɲɔgɔn cɛ? Touré. A fɔ e bɛ sɔn ka ne janfa. Ne ka nafolo k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ. E ma fɛn fɔ ne ɲɛna. Touré tiɲɛna i bɔra n jigi kɔrɔ dɛ. A dɔn yɛrɛ ko ne bɛ sɔn ka nin kɛ. Ko ne ka nafolo de don. Mais monsieur Konate,
ne fɛ e sira di ne ma fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ni entreprise bɛ se ka bénéfice caman sɔrɔ n k'o kɛ. nka o tɛ nin ye ka ne ka wari tilan ɲɛnɛ ma wari ko ne kelen dɔrɔn de b'o décision ta i ka décision t'o la baara kɛcogo kɔni o ta ye o bɛ kɛ cogo di ne de kan k'a fɔ ko dɔ bɛ fara saraw de kan janfa kɔlɔn k'o suni ne ɲɛ ne ka du kɔnɔ o ti kɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan san i k'a fɔ ɲɛna ko ne Konate ko a ti kɛ bi a ti kɛ sini ko ma sɔn n'i yɛrɛ tɛ se k'a fɔ u fara ɲɔgɔn kan n bɛ taa f'u ɲɛna a ti kɛ bi wa a ti kɛ sini komi bénéfice fitinin kɛra ne kɔfɛ a bɛ bɛnbɛn kɛ a bɛ o wari tila ani ɲɔgɔn cɛ wari ko ne kelen dɔrɔn de bɛ o de décision ta i ɲi bɔ o la ni dɔ bɛ fara mɔgɔ sara kan ne de b'a f'i ye taa mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan a teliya. A ye janfa min siri n kɔfɛ janfa jugu min sirila n kɔfɛ n bɔra kalama wa fana n y'a falen ka bɛnbɛn bɛɛ kɛ ka ne ka wari tila wari ko ne de b'a fɔ 10% ko a bɔra ma bi a bɔra ma sini ne de ka wari don ne bɛ n ka entreprise dayɛlɛ don min jɔn na dɔrɔmɛ kelen b'a la tɔnɔni fitinin dɔrɔn sɔrɔlen a bɛ sɔrɔ k'a jɔ k'a b'o tila ani ɲɔgɔn cɛ o tɛ janfa yɛrɛ ye a ti kɛ bi wa a ti kɛ sini ani directeur a ka bɛnbɛn bɛ yen a banna i ɲinɛna kelen kɔ fana k'a fɔ a ye ni maa o maa cɛ o cɛ muso o muso n'i ma content dayɛlɛlen don la porte est largement ouverte ni min ma bɛn n'a dɔrɔn o ka démissionner a bɛ ɲinɛ fɛn dɔ de kɔ jamana in kɔnɔ yan baara ko de ka gɛlɛn a b'a kɔ don sisan dɔrɔn mɔgɔ wɛrɛ bɛ na ka n'aw place ta mɔgɔ wɛrɛ tɛ ne fɛ k'a fɔ a ye tuguni. Konate. Nba.